بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بلمو أمبجك على تنك على بركة أمبسالي دنفا ولا سون هرماكا نوي على كراي أنا سمغو أني مو مدي يوتو نغنيا فوكتا جودون سي ala ka nin aw bɛɛ lajɛlen fara o jamakulu sanuma in kan muharram kalo tile 10 su n'o ye ashura su ye suba don silamɛya kɔnɔna na a bɛ ɲɛnɛmaya diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na silamɛw fɛ o hukumu kɔnɔna na jamiyatul ansardin international n'o ye fadi ye a bɛ kɛnɛ in sigi san o san bamakɔ hippodrome dɔlanci tɛrɛba kan min bɛ ɲɛnɛmaya amirul mu'minina fɛ n'o ye mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ ye a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara ka kɛɲɛni ɲinanta ye a baara bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn septembre kalo tile 9 ma san 2019 a kɛnɛ kɔnɔ mɔgɔw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ bamakɔ n'a lamini ka taa se diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ka na bɛn ni su in ye walasa ka se ka an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara ale ka sankura kumaw k'u lamɛn k'u minɛ ka taa baara kɛ n'a ye baara kun fɔlɔw olu daminɛna ni an balima shiaw ye olu kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ foli ni wale ɲuman dɔn u y'o ta k'aw ɲɛsin an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara la ka tila ka dakuruɲɛ fila fɔ don in kan don min ni ɲinati k'a kɔ n'o ye Imamul Huseini alayhi salam ale bin don ye ani an ka minisiri min bɛ yen n'ale ka baara bɛnnen bɛ diinɛ ko ani ladala ko ma a fana ka dakuruɲɛ fila bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na ka taa se jamiyatul ansardin international fadi o ɲɛmaba ma n'o ye Alhaji Surakata ye a baara kun fɔlɔw la min sɔrɔl'o la an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fɛ. Nos condoléances, nos sincères condoléances à nos chers frères, à notre Sharif et à tous nos frères et à tous les amoureux de notre prophète bien-aimé sallallahu alayhi wa sallam, car le deuil est le deuil de notre prophète bien-aimé. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, un jour il est sorti avec la terre de Karbala dans sa main, avec les larmes aux yeux. À ce moment, ils ont demandé à notre prophète bien-aimé, les compagnons, les chers compagnons de notre prophète bien-aimé sallallahu alayhi wa sallam lui ont demandé: pourquoi vous pleurez ya Rasulallah? Il a dit: car mon frère Gabriel alayhi salam m'a montré comment mon fils Hussein sera tué à Karbala, assoiffé. Donc le prophète sallallahu alayhi wa sallam, ce jour il a pleuré, et tous les compagnons du prophète sallallahu alayhi wa sallam ont pleuré le martyre de l'imam al-Hussein avant même l'événement de Ashura, avant même que l'imam al-Hussein soit tué à Karbala. L'imam al-Hussein était encore un bébé ce jour-là. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam aussi, il a pleuré son fils quand il était tué, quand il était mort, alors qu'il était petit. Quand il a pleuré, les compagnons étaient étonnés. Ils ont dit: ya Rasulallah, vous pleurez? Il a dit: oui. Inna al-ayna la tadma wa inna al-qalba la yakhsha walakin la naqulu ma yughdhibu ar-rabb. C'est sûr que les yeux font couler des larmes, le cœur est attristé, mais on ne dit pas quelque chose contre Allah subhanahu wa ta'ala. Nous avons aussi l'événement de Hamza, Sayyid al-Shuhada. Quand Hamza était tué, martyr, à Uhud,
le prophète sallallahu alayhi wa alayhi, il a dit فَعَلَى مِثْلِ حَمْزَةٍ فَلْيَبْكِ الْبَاكُونَ. Les gens doivent pleurer quelqu'un comme Hamza Sayyid al-Shuhada. Donc aujourd'hui, si nous pleurons l'imam al-Hussein le 10e jour de Muharram, le jour de Ashura, nous suivons notre prophète bien-aimé sallallahu alayhi wa alayhi, car لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Donc c'est le fait de suivre le prophète. Nos sincères condoléances à notre shérif et à tous nos frères et à tous les shérifs, car les shérifs, ce sont la descendance du prophète sallallahu alayhi wa alayhi. Nous présentons nos sincères condoléances à nos shérifs. ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. وترحم على محمد وآل محمد أفضل ما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. كما ورد عن النبي صلى الله عليه وآله أن ليلة عاشوراء من أحياها لم يمت قلبه يوم تموت القلوب. والحمد لله أن هذا البلد الطيب جمهورية مالي الإسلامية بوجود أمثال سماحة السيد عثمان مدني حيدر وأولاده وأنصاره الموفقين، فإنهم مصداق لإحياء هذه الليلة بحق، كما ينبغي أن تكون المناسبة في إعطائها حقها ومستحقها، لأنها تذكرهم بالعبادة التي كان عليها الأنبياء ورسول الله وأهل البيت عليهم السلام، ولا سيما الإمام الحسين وأصحابه في هذه الليلة. كما ورد أن الإمام الحسين الذي حوصر في كربلاء في سنة 61 للهجرة، وكان القوم الظالمون يريدون أن يهجموا عليه، فقال لأخيه أبي الفضل العباس: قل لهم أن يؤخرون سواد هذه الليلة لعلنا نعبد الله على عادتنا، فإن الله يعلم أني أحب إحياء هذه الليلة بالعبادة وقراءة القرآن وبالصلاة وبالذكر. ولذلك كانوا يريدون أن يهجموا على أهل البيت عليهم السلام، لكن بعضهم قال: الكفار سألوكم هذه المسألة لأجبتموهم، فكيف وهم أهل بيت نبيكم؟ فألزموهم بهذه المقالة أن يكون الحسين عليه السلام مع أصحابه في العبادة، فيصفهم الواصفون وأصحاب الرواة كان لهم دوي كدوي النحل ما بين راكع وساجد وذاكر وقارئ للقرآن. هؤلاء الصفوة من الناس الذين فيهم كبار الصحابة وحفاظ القرآن وأهل بيت رسول الله صلى الله عليه وآله وثقله وعياله، إلا أنه كما قال الإمام الرضا عليه السلام لابن شبيب: يا ابن شبيب، إن المحرم كان أهل الجاهلية فيما مضى يعظمونه ويحترمونه لحرمته لأنه من الأشهر الحرم، لكن هذه الأمة ما عرفت حرمة شهرها ولا حرمة نبيها، فقتلوا فيه ذريته وسبوا فيه نساءه من بلد إلى بلد. فعظم الله أجورنا وأجوركم بشهادة إمامنا الحسين، ونسأل الله عز وجل أن يجعلنا في هذه الليلة من المتقبل أعمالهم في هذا الجمع الطيب، وأن يعيد علينا وعليكم هذه الليالي بالبركة والخير. وإن كان يوم غد هو يوم عزاء رسول الله صلى الله عليه وآله، وعزاء أمير المؤمنين، وعزاء الزهراء، وعزاء أهل البيت، وإمامنا صاحب الزمان. نسأل الله عز وجل أن يجعل عزاءنا مقبولا، وأن يجعل أعمالنا مقبولة، وأن نجتمع في كل سنة مع سماحة السيد ومع هذا الجمع الطيب في هذا البلد.
المبارك والمحفوظ بالسلام والأمن والأمان إن شاء الله. آمين رب العالمين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنت لنا هرلا لا كان شيء هرلا. شريفك السلام عليكم. سنة حكلنا دوبي أشورا كونو. أمبا في kalandenw ni anw ka se jamanaden bɛɛ ma janko kɛrɛnkɛrɛnnenya silamɛ kunda mɔgɔw ka ashura hakili k'u ta ye. ne karamɔgɔ bɛ yan n ye kalanden ye mais ashura ye majigi su ye, majigi min b'a to ala bɛ maa kɔrɔta, majigi min y'a to musa sera farawuna la. o su dɔ ye bi ye. ala k'an kɛ mɔgɔ majigilenw ye, ka majigi k'an ka kɛwale n'an ka ko kɛtaw a n'an ka ko yetaw la. jamana mako bɛ nin fɛnw na bi. ashura ka ko ye, ashura ka kɛ fɛn y'an bolo min bɛ kɛ yafa ye. dɔnnibagaw ko ko bi ni a dugujɛ ye sini, a tile ye sini ye, a tile kelen sunnen bɛ komi tile 30 sunnen. san jurumu yafa dun n'an y'o dɔn an ka se k'an jija nin su kɔnɔ an ka yafa ɲɔgɔn ma, nin su kɔnɔ an ka ko to ɲɔgɔn ta la. n hakili la jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ko ni n sera o ma n ka se ka nin kuma de lase maliyɛnw ka se ka hakilinan bɔ nin ɲɔgɔnna suw kɔnɔ min b'a to an dontɔ ka taa an da an bɛ ɲɔgɔn tigɛ minɛ badenya la, an bɛ ɲɔgɔn tigɛ minɛ maliyɛn denya la, an bɛ ɲɔgɔn tigɛ minɛ silamɛya kɔnɔ. karamɔgɔ ustaz an bɛ ala deli jamanakuntigi tɔgɔ la sunna i bɛna kuma minnu fɔ n'an tulo sera k'a mɛn an dusukun k'a waleya min b'a to ashura bɛ k'an bolo su ye waati ye min b'a to minnu tɛ hara anw ka diina la an bɛ se k'u bonya u ka diina kɔnɔ. bari an ye ashura ye yahudiyaw ka diina de kɔnɔ k'a ta kira sallallahu alaihi wasallam ko fɛn min ye musa ka seli ye o ye ne yɛrɛ ka seli ye. donc ni hakilinan damaw n'an sera ka ashura kɛ nin ye o b'a to an bɛ ɲɔgɔn ye badenya ni sinjiya ni silamɛya la, silamɛya i n'a fɔ diina min ko maaw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. hakɛto b'a la sallallahu alaihi wasallam. k'aw bɛɛ fo ni silamɛya ka foli ye n'o ye ala ka kisi ni ala ka nɛɛma ni ala ka baraka ala k'o jida an bɛɛ lajɛlen kan. an bɛ foli fɔlɔ an karamɔgɔ la a se yiri seri usumani madani hayidara an b'a fo ka barika la ka dugawu k'a ye sijan ani kɛnɛya ani lafiya ala k'o di a n'a bɔnnaw ma. o kalifa ala ma, ala min tɛ kalifa tiɲɛ. bisu na an b'an ka foli segin an balimaw ma n'o ye Elhaji Sheikh Ahmad Tijani ye, ale min bɔra tournée na sisan ka Europe fankelen bɛɛ k'a sen n'o ye. an b'a ɲini ala fɛ sijan ani kɛnɛya ani lafiya ala k'o di a n'a dɔgɔninw ma. an karamɔgɔ Iba ani Harun olu bɛ Abidjan nin wagati in na ka asura ɲɛnamaya Abidjan dugu kɔnɔ Abugu. an b'u kalifa ala ma, ala min tɛ kalifa tiɲɛ. Elhaji Badara Ali ale bɛ san mara la nin wagati in na ka asura ɲɛnamaya. an b'a ɲini ala fɛ an karamɔgɔ sijan ani kɛnɛya ala k'o d'a ma. baara minnu bɛna kɛ bi yan ala ka bɛɛ kɛ ala sago ye. karamɔgɔ bɛna min fɔ a faamuyali ko ɲuman ala ka nɔgɔya ye, ka baara nɔgɔya ye. a bɛna dugawu minnu k'an ye bi ala k'a bɛɛ minɛ. an b'a lɔdɔniya k'a fɔ jamana min nana fara Mali kan bureau international tɔgɔ la nin ɲina asura la jamana 4 de kibaruya sera an ma fɔlɔ n'o ye Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Espagne, Congo Brazza. o jamana 4 nana ka fara Mali kan ka asura ɲɛnamaya ɲina yan bi. o la an b'an karamɔgɔ fo danti foli min na k'a fɔ an karamɔgɔ ye an balima ninnu ansar bɛɛ k'u jigi fara bi n'an balima ninnu ye Sheikh Ahmad Tijani n'a dɔgɔninw ye. karamɔgɔ k'a ɲini fɛ i ka dugawu kɛ an balima ninnu ye, ka dugawu kɛ an ba ninnu ye. sijan ani kɛnɛya ala k'o di an ba ninnu n'an balimaw ma. an bɛ dugawu kɛ jamana bɛɛ lajɛlen ye. degun bɛ Mali kɔnɔ, degun bɛ Burkina, degun bɛ Burkina. an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ nin su ni bonya kama ala ka degun bɛɛ wuli. ala k'a kɛ karamɔgɔ n'a somɔgɔw kama ala ka nin degun bɛɛ wuli. o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini ala fɛ sijan ani kɛnɛya ala k'o d'an ma.
san ɲɔgɔn caman bi ala bolo ala ko yira n'an ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an karamɔgɔ k'an ka layiru kurakuraya k'a fɔ jamana 37 karamɔgɔ o ko n'an sera u ka foli d'i ma ka yafa ɲini fɛ ala yɛrɛ jati kama ka layiru kurakuraya k'a fɔ ni ala sɔnna karamɔgɔ an b'i kɔ an ni a n'an ka nafolo i ka diinɛ sama ka se yɔrɔ min ka di ye fo a taa ɲɔgɔn sɔrɔ alijinɛ kɔrɔ i mɔkɛ gɛrɛfɛ ni ala ka jɛ ye n'an ye janfa ala k'an ka janfa segin an ma an bi i ni bɔnnaw kɔ an ka ala ka diinɛ sama ka taa fo ka se se yɔrɔ la o la karamɔgɔ an b'i fo danti foli min na ka dugawu k'i ye sijan ani kɛnɛ ani lafiya ala k'o d'i ma i b'a fɛ diinɛ nin ka kɛ cogo min na ala k'a kɛ ten ala k'a ni sababa bɛn ala ka hɛrɛ caman k'an ye ala ka vraiment karamɔgɔ foli da t'an fɛ ka yafa caman ɲini fɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la i ka yafa ma ala yɛrɛ jati kama an b'i kalifa ala ma i ni bɔnnaw ala min tɛ kalifa tiɲɛ ala ka hɛrɛ caman k'an ye san ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo ala ka yira an na a ka tobi nin kan sɔli ala rasulul karim nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaba n'o ye an karamɔgɔ a seyidi sɛri usman madan hayidara ale bɛ sɔrɔ ka kuma ta ka foli ta k'a ɲɛsin naba bɛɛ lajɛlen ma ani ka dugawudon kɛ sankura min n'an donna la a ka kɛ hɛrɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ani ka hakililajigin kɛ kira n'a somɔgɔw ye gɛlɛya min sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnya la imamul husain alayhi salam ani ka bilasirali kɛ bilasiralikan min n'a lamɛnni bɛ an kelen kelen nafa diɲɛ kɔnɔ ani lahara an karamɔgɔ a seyidi sɛri usman madan hayidara a ka ashura su san 2019 a laseli baara kunfɔlɔw la min sɔrɔl'o la an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asilamɛw an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin amin amin. Ala k'an sago di an ma. Amin amin. Ala k'an n'aw sutura. Amin amin. Ala k'an n'aw wasa. Amin. Hami bi mɔgɔ o mɔgɔ la nin kɛnɛ in kan. Kɛnɛ in bonya kama ala ka hami ninnu wuli. Amin amin amin. An ka jamana ala ka basigi. Amin. Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ. Amin amin. Ŋaniya ɲumantigiw. Ya Rabbi ala k'olu ŋaniya sabati. Amin amin amin. Ŋaniya ɲumantigiw ala k'olu ŋaniya sabati. Amin amin amin. Ala ka jamana in hɛrɛ don a kɔnɔ. Amin. Ala ka kisi ni tanga don a kɔnɔ. Amin amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar. Su in na an bɛ ala fo. Siga t'a la. Ka ala barika da. Allahu akbar. Ka ala wale ɲuman dɔn. Nam. Ka sɔli an ka kiraba in kan. Ni Muhammadu do sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Salim. Ka sɔli a so dungɛ sanimanw kan. Ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan. Allahu akbar. K'an ka foli ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma. Allahu akbar. Minnu se y'an sɔrɔ ani dɔrɔrɔ ye minnu bali ka na. Allahu akbar. O kɔfɛ an ka foli bi dunanw ye. Nam. Aw y'a bamanankan de ye. N tɛ dunan t'anw fɛ yen. Allahu akbar. N'i bɔra yɔrɔ o yɔrɔ i sera siri fila i sera so. Siga t'a la. I ka so don. Tiɲɛ. Minnu bɔra Mali yɔrɔ o yɔrɔ an ka foli b'u ye. U ye foli minɛ. O kɔfɛ minnu bɔra jamana wɛrɛw la Nam. an ka foli b'u ye. Allahu akbar. An b'a ɲini ala fɛ bɛɛ ɲuman nana ala ka bɛɛ ɲuman segin. Amin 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 amin. Fɛn minnu bɛna fɔ yan bi ala k'a kɛ ala ta ye. Amin amin. Ala k'a don dusukun na. Amin. Kuma jan tɛ yen. Su in na sanyɛlɛmɛ su don Allahu akbar. silamɛya tɔgɔ la. Ashura. Allahu akbar. Komi a bɛɛ bɛ su in na dɔn a bato Nam. kira ye hɛrɛ caman fɔ a la. Siga t'a la. A la belebele dɔ ye an kana ɲinɛ fiyewu an ka taabaw kɔ Allahu akbar. minnu y'an kɔn ala ka hinɛ na. Allahu akbar. Sabu don dɔ la an bɛɛ bɛ far'u kan. Allahu akbar. Mana ni hakili tora taalew na Nam. ni yɛrɛ taara don min na minnu bɛ yan o hakili bɛ to yen. Siga t'a la. A kana ɲinɛ banbaatɔ ninnu kɔ. Allahu akbar. N'i bɛ se ka saraka min samu ma i bɛ se ka dugawu min k'u ye Nam. i bɛ se ka ɲumanya min k'u ye su in na u bɛɛ mago b'o de la. Tiɲɛ. A bɛ an ka sɛbɛnfɛnw na ko su in na su bɛɛ bɛ bɔ Siga. k'u sigi kaburu kan Allahu akbar. k'a lajɛ somɔgɔw bɛna mun kɛ. Siga. Ni dɔ fa ye hɛrɛ sɔrɔ o sigiɲɔgɔn b'a fɔ e den hakili tor'i la Tiɲɛ. i burankɛ hakili tor'i la i balima hakili tor'i la o bɛ nisɔndiya. Tiɲɛ. Ni minnu ma fɛn sɔrɔ olu jigi tigɛlen bɛ segin u nɔ na. Siga. Allahu akbar. Mana a b'a janto banbaatɔ ninnu na Inshallah.
k'a seko k'u ye dugawu la tiɲɛ ani sarakaw la Allahu akbar Aidara n'an bɔra ye namu an ka kuma janbaw tɛ suna ye suba ye tiɲɛ hɛrɛ caman kɛra la Allahu akbar komi a b'a mɛn cogo min na siga t'a la a belebeleba dɔ ye Seydina an ka kira belebele n'o ye Musa ye alayhi salam namu ala sɔnna nin donya in de la n'o ye sini ye ala sɔnna a sera Firawuna na Allahu akbar Firawuna ye setigiba ye k'a fɔ Musa ɲɔgɔnna ser'o la o ye ala ka dɛmɛ de ye siga t'a la ala k'an dɛmɛ amin amin yarabi ala k'an se an juguw la amin amin ala sɔn o y'a belebele dɔ ye mais dekun wɛrɛw kɛra a kɔnɔ komi an balima ninnu bɔra k'o de fɔ sisan ala kira ka denbaya u sɛgɛnna Allahu akbar u sɛgɛnna Allahu akbar k'a daminɛ Ali ibn Abi Talib u bɛɛ janfara Allahu akbar Seydina Ali janfara Allahu akbar Kufa juma misiri kɔnɔ Allahu akbar Aidara ko a bɛna fajiri seli ni silamɛw ye k'a to a nalen misiri kɔnɔ o y'a sɔrɔ selila kafiri dɔ labɛnnen don k'a kɔnɔ Allahu akbar olu y'a tɔgɔ fɔ n'o ye Abdurahman bun Muljimu ye selila wanɛba a sera ka fɛrɛ Seydina Ali ma ni seli de ye Allahu akbar kabini a donna misiri kɔnɔ a bɛ ka seli Allahu akbar n'a bɔra ni ara in na a b'i tori ka gɛrɛ a bɛ seli cogo min na a bɛ seli ten mɔgɔw bolo fila fara a la Allahu akbar a y'i t'o la fo a nana ara fɔlɔ la amin ya rab seli de kɛra a ka masike ye pour que ka waliyulahi sɔrɔ Allahu akbar ahlul bayt Allahu akbar Seydina Ali nana misiri kɔnɔ yɔrɔ min na o y'a sɔrɔ mɔgɔ t'a n'a cɛ bilen kafiri ye bamuru sama ni ka gosi Allahu akbar cɛ min ni kafiriw y'a dɔn a bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la u jigi de bɛ tigɛ u b'a fɔ kɛlɛ tiɲɛna o tora janfa de la ta ala sɔnna yarabi ala k'an kisi amin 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 Aidara pour que a ka diinɛ in faamu diinɛ in mɛnna yayogo la nka tiɲɛ tɛ se ka tunu dɛ sabu ala ye layidu di a ko ne de ye kuranɛ jigin ne ala b'a kɔlɔsi tiɲɛ siga t'a la bani ala ko a b'a kɔlɔsi tiɲɛ a tigi y'a fɔ inna nazalna zikra wa inna lahu lahafizun mais ala ko ten a tigi ko ten a ko ne de ye kuranɛ in jigin ko fɔli ne ala dɔnni n bato cogo a balo cogo ne de y'a jigin Muhamadu n'i tɛ yen n b'a kɔlɔsi tiɲɛ siga t'a la bani ala ye kuranɛ kɔlɔsi dɛ a kɔlɔsira siga ayi a tɛ se ka yɛlɛmɛ o tiɲɛ i bɛ t'i gosi a la i b'i sigi Allahu akbar amin belebelew sara tan de kɛra u ye Seydina Ali janfa Asadullahi al-Ghalib Allahu akbar Seydina Umaru ye cɛ min valeur fɔ a ko ala kana ne balo yɔrɔ la Ali tɛ yɔrɔ min na El Farouk kiri dɔ gɛlɛyara Umaru y'a tigɛ cogo dɔ la Seydina Ali ko a tigɛ cogo ye nin de ye Ali y'o fɔ a ye a ko e de ta ye tiɲɛ ye a ye kiri yɛlɛmɛ k'a kɛ Ali ta a ko ala kana ne balo yɔrɔ la Ali tɛ yɔrɔ min na siga t'a la Zamzam El Farouk Allahu akbar El Farouk Allahu akbar u y'a fana janfa de El Farouk siga Seydina Umar Allahu akbar nin bɛ fɔ kun ye aw k'a dɔn an ɲɛ bɛ min na bi kunun kun ka jugu a ye Seydina Umar ni cɛ in ye jɔyɔrɔ min tɛ silamɛya la a ka bon dɛ mais u ye kafiri dɔ labɛn
ka muru empoisonné ka d'a ma Allahu akbar. o de nana don misiri kɔnɔ ka na Seydina Umaru sɔrɔ seli la Allahu akbar. ka muru bɔ a kɛrɛ la o yɔrɔ bɛɛ k'a digi Umaru kɔnɔ Allahu akbar. Abu Lu'lu'atu al-Majusi Allahu akbar. o de ye Seydina Umaru faga Allahu akbar. Alakira ka sahaba a bɛ cɛ joli don a na cɛ 4 min belebele bi fɔ aw ye Abubakar Siddiq a y'a ka sira lajɛ u k'u y'a empoisonné de Allahu akbar. Umar El Farouk kafiri ye muru don a kɔnɔ k'a to fajiri selili la muru empoisonné k'a faga ni fagacogo in de la Allahu akbar. Usman bin Affan Zulhaya cɛ min ye kira denmuso 2 furu Bani. u y'a fana janfa ka galonjuguw da la ka galon da la ka galon da la la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. o ni bi ka jan dɛ Kaja. olu ni kira kuma jan o Che. kira fatura don jumɛn Allahu akbar. Wala wala. kira fatura don jumɛn Allahu akbar. Seydina Usman u nana galon monter ka da la ka kuma jugu bɛɛ fɔ Siga. ka silamɛ dɔw révolté Allahu akbar. olu kana Seydina Usman ka so entouré tile 40 Allahu akbar. ko fɔ a k'a fɔ a bɔra kalifaya la Allahu akbar. a ko kira y'a fɔ n ye ko ala ye birifini min biri n kan ko n'a ka sa n t'a bɔ fiyewu ala ye n kɛ ɲɛmaa ye wa ye ɲɛmaa ye Wallahi. u y'a faga Siga. amin Amin. kira ka sahaba 3 fagalen tɛ nin ye Fakara. a tɔ ye jeni ye Asadullahi al-Ghalib Ali ibn Abi Talib Allahu akbar. Aydra. o Ali n y'o de faga cogo fana f'i ye cɛ selila ka mɔgɔw tromper fo ka gɛrɛ Ali la Che. ka bugɔ ni bamuru ye Allahu akbar. kira ka belebele bɛɛ janfara tan de Siga. o tile ni kira tile kun man jan dɛ Che. mais bi dun Allahu akbar. hasbunallah Asmi rakai. Allahu akbar. ayi ala ka tiɲɛ ti dogo Che. fo ka buru fiyɛ ala bi cɛw di minnu b'a ta fɔ fo ka dugukolo meleke i b'olu filɛ k'i ɲɛ jalen to i bi dɛsɛ Subhanallah. manil fard manil jabbar manil muhyi manil mumit manil nasir manil kafi wahid La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Aydra. Allahu akbar. amin n'a sɔrɔla i b'a faamu Abe famu. Wallahi. Seydina Ali ale fana fagara ten Allahu akbar. galo kan Che. bingani diɲɛ ɲininaw jɔyɔrɔ ɲininaw an bɛ fɛ ka diinɛ k'an ka dumuni kɛyɔrɔ ye Allahu akbar. Ha? a ye histoire lajɛ Che. Wala wala. anw bɛ fɛ ka diinɛ k'an balo sira ye Siga. an ka dumuni kɛyɔrɔ an ka sɔrɔ sira Tiɲɛ. anw de bɛ k'a faamaw ye ni diinɛ tɔgɔ ye olu de ye cɛbaw faga tan Allahu akbar. Zamzam yu. a y'a hakili to a yɛrɛ la Inshallah. a ye kow jateminɛ ni hakili ye Che. Abani. Allahu akbar. u ma da u ma Wala wala. alakira sɔlɔlahu alaihi wasallam an b'a dɔn ala y'a ala ma ale garisɛgɛ den na min kɛra sima ye a yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ ni Fatima tɛ Zahara Allahu akbar. Zahara Allahu akbar. Zahara sayyidatu nisa'il alamin Che. Siga talla. Zamzam. muso min ka kusa ala ka muso dalen bɛɛ ye Zahara olu mɔgɔ 4 de don Sayyidatu Khadija Firawuna muso Asiya ani Mariyama Che. ninnu de don Fatima ale ba ye muso min ka kusa diɲɛ muso bɛɛ ye ale ba ye o ye Allahu akbar. Khadija Aydra. kira den bɛɛ fatura kira yɛrɛ ɲɛna a y'u bɛɛ su don Siga. a bɛɛ Allahu akbar. fɔ Zaharaw kelen denmusonin kelen ala y'o de to a bolo balo la a y'a den bɛɛ su don Allahu akbar. o denmuso kelen in o nana den min sɔrɔ o de ye Hasan ni Hussein ye Siga talla. sisan kira kun b'a ka denko ɲɛnajɛ ni olu de ye Allahu akbar.
min ka di ala ye a b'o de kɛ amina amin o kɛra min na kira tun bɛ nin denmisɛnnin ninnu de ta k'u yɛrɛ silamɛw la ko a bɛ ninnu dɔn wa kumana a b'a fɔ Hussein minni wa ana min Hussein ala ahabba Allahu man ahabba Husseina a yɛlɛmɛ dɔrɔn ko ala ka kɛ mɔgɔ fɛ ko nin den in bɔra ne na ne yɛrɛ bɔra nin den na o de y'a kabako yɔrɔ ye kira tun bɛ Hussein de yira silamɛw la tan a ka tuubidenw ko nin den in bɔra ne na wa ne yɛrɛ bɔra nin den na ala n b'a ɲini fɛ kɛ maa fɛ maa min kɛra nin den fɛ ala o tuma i b'a yɛlɛmɛ dɔrɔn ni ala kira ko ala kɛ maa fɛ maa min kɛra nin den fɛ a yɛlɛmɛ dɔrɔn ala ba mɔgɔ la min bana nin den na nin ye Seyyidul Kawnayni nin y'o ka kumakan de ye kira an bɛɛ sigilen bɛ kira min tɔgɔ la misiriw jɔra kira min tɔgɔ la kuranɛ jiginna kira min kan nin y'o kumakan ye silamɛw ma ne bɔra nin na nin bɔra ne na ala kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ min kɛra nin fɛ a ko a laban na selilaw bolo cogo di sini ɲɔgɔnna na u ye Seydina Hussein faga sini ɲɔgɔnna na cɛ y'o de fɔ arabukan na tuma min na juguw y'u labɛn a bɛɛ bɛ seli ka na alakira mɔden entouré sufɛ k'u b'a faga k'u bɛ bin a kan a wulila a kuman'u fɛ a ko n b'a ɲin'aw bolo a k'a kɛ ala kama min ye ne mɔkɛ kɛ kira ye a bɛ faamu min ye ne mɔkɛ kɛ kira ye su in na ye Asura ye a ye su in na to n bolo ala kama n bɛ kuma ala fɛ a bɛ faamu Hussein de bɛ ka nin ɲini a mɔkɛ ka tuubi denw fɛ a ye su in na to n bolo n ka ala bato mɔgɔ dɔw sɔrɔla olu ko an kana sɔn an k'an k'u kan kelen bɛ yen mɔgɔ dɔw sɔrɔ ko non hali n'a sɔrɔla kafiri kun ye nin ɲini an fɛ an kun k'an ka jɛn n'a ye k'a bɛ ala de bato ni kafiri ye nin ɲini an fɛ an k'an ka sɔn jango ni jɔn u ye su in na di kira mɔden ma a n'a ka denbaya a musow bɛ yen a den fitininw bɛ yen a balimakɛ n'a muso n'a denw bɛ yen a bɛɛ ye ala kira ka somɔgɔw dama ye n'a ye kow ɲɛdɔn a bɛ lafiya n'a ye kow ɲɛdɔn a bɛ lafiya an karamɔgɔ dugu jɛra u y'o kɛ ninnu ka mɔgɔ bɛrɛ si tɛ tariku dɔw b'a f'u ye mɔgɔ 70 ni kɔ dɔw bɛ da wɛrɛw fɔ a la mɛ n bɛ fɛ k'a f'u ye jama kun tɛ kɛlɛ jama ka kan ka bɔ mɔgɔ min nɔfɛ mɛ a ko ale dɔgɔyalen tɛ sa dɛ ayi a bi sa ka ala ka bamuru to a bolo a kelen ye kafiri min jigin selila kafiri min jigin ala de b'a hakɛ dɔn ɛli Hussein ka minɔgɔ gɔnnaw ti ji sɔrɔ ka min a muso n'a denw den fitinin b'u bolo a y'o de jiriw la ko a ɲɛ bɛ mɛlɛkɛnin na a ko kɔngɔ bɛ nin na minɔgɔ b'a la a y'a to an ka ji dɔ ta ka d'a ma u bɛ kɔda dɔ de la ko furatu bada dɔ don u ye den to Hussein bolo ka kala bila a la mana min bɛ ji min u ye kalakisɛ bila den la kunu tɛmɛna koyi
mais fo ka dugukolo meleke ala kɛra ka diinɛ a bɛ to a cogo la n'i banna i banna wa tiɲɛ jɔlen don a ti bi dɛ wa ala ti sɔn dafɛn si k'a kɔrɔta kira yɛrɛ kɔ subhanallah abani Allahu akbar wulibali don dɛ siga t'a la ala kira somɔgɔw tɔgɔ tɛ se ka fɔ n'i ko kira somɔgɔw dɔrɔn siya don siya don u b'a fɔ tan koyi mais e bɛ ka jama misiri min kɔnɔ i fa de ko k'a jɔ siga a ma fɔ han ma fɔ fiyewu e bɛ ka kule ko n ye kuranɛ durusiya jigin i fa de kan o ma kɛ e ala kira n'a somɔgɔw tɔgɔ tɛ se ka fɔ a bɛ fɔ Ali tɛ se ka fɔ Hasan tɛ se ka fɔ Hussein tɛ se ka fɔ n'o bɛnna maa o maa da ko siya don Allahu akbar u b'a fɔ tan koyi fo k'an zan bɛ sa ni ala kira n'a somɔgɔw ye subhanallah abani Allahu akbar olu de janfara tan pour que ka diinɛ yɛlɛmɛ k'a bila sira wɛrɛ kan Allahu akbar an karamɔgɔ ninnu tɛmɛna o de kuma kan o ɲɔgɔnna kɛra sini ɲɔgɔnna de la Allahu akbar o la hɛrɛ ni tɔɔrɔ o ye diɲɛ yɛrɛ taa cogo di siga t'o la mais n'an sera ala kira somɔgɔw ma yɔrɔ min na an k'o fɔ o kana maa si tɔɔrɔ ayi o bɛ bɛn a ma Allahu akbar n'i ye kɔlɔsi i bolo kira n'a somɔgɔw don siga t'o la n'i ye misiri kɔnɔ kira n'a somɔgɔw don anw datɔ filɛ makan kira n'a somɔgɔw don Allahu akbar ayidara mais kira ye nin fɔ dɛ sɔlɔ a tigi y'a fɔ walawala riwayaw bɛ na n'a ye k'a fɔ ni ala kira bɔtɔ maka u bɛ na madina u nana se kɔda dɔ la kira ko silamɛw ma a ko ala bɛ se ka ne wele n b'a ka wele jaabi Allahu akbar ala bɛ se ka ne wele n b'a ka wele jaabi Allahu akbar nka n bɛ fɛn min gɛlɛya aw ma a kana sɔn ala ka kuranɛ ka tila aw la Allahu akbar n bɛna o wallahi su in na n bɛ fɛ ka ala ka kuranɛ dɔ de di Allahu akbar suratul an'am aya 151 152 153 siga Allahu akbar ayidara ala ko de kira ma ko ta'alaw Allahu akbar ko silamɛ bɛɛ wele siga maa o maa ko i dan bɛ ala la muhamadu a bɛɛ wele ka n'u sigi Allahu akbar ko ne ala ti sɔn min ma ko n bɛ n'u f'u ye bi ayidara Allahu akbar min haramuyara n bɛna ɲɛfɔ silamɛw ye u bɛɛ wele maa kana to ko dɛ siga bɛɛ kana Allahu akbar kira ye wele bila silamɛ bɛɛ ma Allahu akbar ka sɔrɔ ka nin aya 3 in f'u ye kuranɛ kɔnɔ siga kira ko silamɛw ma kɔda in na a ko n b'a ma ni ala ka kuranɛ ye Allahu akbar kuranɛ kana tila aw la dɛ tiɲɛ sabu ala ye layidu di a ko a b'a kɔlɔsi Allahu akbar kumana a y'a janto kuranɛ na fɛn bɛɛ b'ale de kɔnɔ tiɲɛ siga t'a la o kɔfɛ a k'a janto nsomɔgɔw la Allahu akbar a k'a janto nsomɔgɔw la tiɲɛ Allahu akbar n b'aw hakili jigin nsomɔgɔw la ni ala ye o kɔrɔ a y'a kɛ ala kama a k'a janto nsomɔgɔw la Allahu akbar ni hadisa ye mutawatiru don tiɲɛ diɲɛ kɔnɔ hadisa dɔnna si tɛ yen min bɛ se k'a nangari ayi o tɛ yen Allahu akbar nin ye mutawatiru de ye tiɲɛ a bɛ cɛ kumaw de la cɛ kunbaw de y'a fɔ cɛ kunbaw olu de y'a fɔ tiɲɛ siga t'a la ayidara Allahu akbar mais o yɛrɛ to yen ala ko kira ma ko a f'u ye ko i tɛ sara ɲini i ka kiraya la ko nka u k'i somɔgɔw kanu siga kuranɛ aya ye nin ye tiɲɛ n'o ni nin hadisa in ye ɲɔgɔn sɔrɔ fanga wɛrɛ bɛ fara fanga kan hali n'i t'a fɛ a sabatilen don tiɲɛ Allahu akbar o ye wulibali Allahu akbar ne ka kuma tɛ yen ayi komi ninnu tɛmɛna a kan u y'a fɔ arabukan ni faransɛ de la o de la n ye n da s'a ma wala n'an bɔra yen na su in na ye suba ye siga t'a la a bɛnna le 9 2019 Allahu akbar o don a nefu cayara dɛ cayara wallahi Allahu akbar siga 9 2019 min bɛ kɔnɔntɔn na ala de b'a dɔn tiɲɛ siga
ala k'a kɛ kɔnɔntɔn gundo kama ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye Amin. Ala sɔn. an ka jamana ala k'a basigi Amin, amin, amin. an ka jamana ala k'a suma Amin, amin. an bɛ kalo min na fana o tile kɔnɔntɔn ye nin ye Ɔhɔ. ala k'a n'aw wasa Amin, amin. Ala sɔn. ala ka bɛn don jamana in kɔnɔ Amin. ala ka kelenya don a kɔnɔ Amin, amin, amin. Allahu Akbar. amin amin Amin. amin Amin, amin. o la an tɛna taa yɔrɔ jan Ɔhɔ. n y'a fɔ i ye fɔ cogo min na Ɔhɔ. an bɛna daminɛ kuranɛ ye min fɔ Sige. a bɛɛ fɔra suran kelen de kɔnɔ Wala wala. n bɛ min fɔ n y'o fɔ ye siɲɛ caman Ɔhɔ. n'a bɛ hɛrɛ fɛ diɲɛ kɔnɔ Ɔhɔ. a bɛ hɛrɛ fɛ lahara Ɔhɔ. a y'a dusukun ye Siga t'a la. Y'a fɔ. a ye kɛ walidenw fɛ Naam. ala bɛ k'a denw fɛ Allahu Akbar. Y'a fɔ. a ye hinɛ dɛsɛbaatɔw la Naam. setigi bɛ hinɛ a yɛrɛw la Ah. Allahu Akbar. a ye ɲɛ mɔgɔw ma hali ni kafiri don Allahu Akbar. Ah. a ye ɲɛ mɔgɔw ma hali ni kafiri don Allahu Akbar. Ah. alakira ko sɔlɔ Ɔhɔ. a ko ahabu nasi Ɔhɔ. ilalahi Ɔhɔ. anfa'uhum linnasi Siga. Wala wala. Allahu Akbar. ahabu nasi Naam. ilalahi Ɔhɔ. anfa'uhum linnasi Allahu Akbar. Aydra. kira ko silamɛw ma Naam. a ko aw b'a dɔn mɔgɔ min ko ka di ala ye Naam. ka tɛmɛ a ka dafɛn bɛɛ kan wa a bɛɛ Ah. a bɛɛ Siga. A ɲɛfɔ. mɔgɔ min ko ka di ala ye ka tɛmɛ a ka dafɛn bɛɛ kan Ɔhɔ. o ko kira ma anw t'o dɔn Wallahi. ko n bɛna fɔ ye Ah. Zamzamiw. ne yɛrɛ kun ɲɛna a bɛna fɔ min tɛ finna seli fɛ Ɔhɔ. walima min kunbere bɛɛ joginna seli fɛ Siga. walima min sunna fɔ k'a pasa Ɔhɔ. walima min ye siɲɛ 100 kɛ ka taa hiji Eh. walima alimami ba in de ko don Ɔhɔ. la ilaha illallah Ah. Muhammad Rasulullah. Ah. Bani. anw ka diinɛ in man jan Manja. u ye bɔyɔrɔ de caya la Siga. nka u mana munumunu cogo o cogo Ɔhɔ. u bɛna jɔ a tiɲɛ kan dɛ Tiɲɛ. Siga t'a la. i bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ ani ba ɲina ni min kanana i bɛ kana tiɲɛ kan i ɲɛ b'a la Tiɲɛ. ni min filila Naam. i bɛ fili tiɲɛ kan i ɲɛ b'a la Tiɲɛ. silamɛya tiɲɛ yɛlɛmɛ cogo si t'a la Ayi. ani maaya de bɛ baara kɛ silamɛya ni maaya tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ Tiɲɛ. kana sɔn k'i nɛgɛ nkalon don nkalon fi Ah. Y'a fɔ. jinɛmɔriya tɛ silamɛya la Ayi. O t'a la. hakayiku dama don Naam. Ah. Bani. nkalon ni tiɲɛ bɔra ɲɔgɔn na koyi Hew. Wallahi. kira ko sɔlɔ Naam. mɔgɔ min ka di ala ye Ɔhɔ. ka tɛmɛ a ka dafɛn bɛɛ kan Naam. k'o de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ka nafa ka bon Ɔhɔ. ala ka jɔnw kan Siga. ka tɛmɛ min kan Allahu Akbar. Eh. n'a sɔrɔla Naam. ne ni e b'a la sisan Ɔhɔ. ne bɛ hinɛ fantanw na ka tɛmɛ e kan Ɔhɔ. ne b'i sigi ɲɔgɔn bila sira ɲuman kan Naam. ni kɔngɔ bɛ min na n bɛ taa dumuni d'o ma Ɔhɔ. n bɛ yaala mɔgɔw nɔfɛ k'u dɛmɛ Naam. ko ni ne ni e kɛra ten Ɔhɔ. ko min ta ka jugu min ta ye dɛ Ɔhɔ. k'o de ka di ala ye ka tɛmɛ tɔ kelen kan Allahu Akbar. wariko tɛ dɛ Ayi. Ah. wariko tɛ Allahu Akbar. Ha. nafa bɛ sɔrɔ sira caman fɛ Tiɲɛ. Siga t'o la. i sigiɲɔgɔn i y'a mɛn ko a man kɛnɛ Ɔhɔ. i wulila ka t'i ɲɛ d'a kan hali ni dɔrɔmɛ t'i kun Naam. ka dugawu k'a ye Wala. e bɛ se o de la Ɔhɔ. ala b'a dɔn ko e bɛ se o de la Tiɲɛ. wa i seko y'o de ye Ɔhɔ. mɛ wari bɛ ne kun Naam. ne fana taara fɔ Ɔhɔ. ne ye 5000 d'a ma Ɔhɔ. mɛ ne m'i dan dɛ Ayi. ayi an ŋaniya fila de bɛ lajɛ ala fɛ Ah. Ah. Zamzamiw. n'a sɔrɔla se bɛ i yɛrɛ tun bɛ 10 di wa Ɔhɔ. ou bien i bɛ 20 di Ɔhɔ. ala b'a ka jɔn dɔn Ah. Siga t'o la. o la ne min ye 5000 di e ma foyi di Ɔhɔ. e baraji bɛ se ka bonya ni ne ta ye Naam. ni n ŋaniya ye Ah. Allahu Akbar. parce que a t'i bolo Tiɲɛ. Siga t'a la. o kumana a y'a jan don a la Inshallah. ala kira ko mɔgɔ min bɛ hɛrɛ kɛ mɔgɔw ye Ɔhɔ. mɔgɔ min bɛ mɔgɔw nafa Naam. ka tɛmɛ min kan Ɔhɔ. k'o de ka di ala ye Siga t'a la. ko seli tɛ sun tɛ Ɔhɔ. jaga tɛ Tiɲɛ. hiji tɛ Siga. min bɛ se ka hɛrɛ don adamadenya kɔnɔ Tiɲɛ. k'o de ko ka di ala ye dafɛn bɛɛ ye a bɛɛ Ah. Allahu Akbar. Ha. ka n'i yɛrɛ tromper Ayi. O banna. kunfin a kana yɛrɛ tromper Tiɲɛ. ko karamɔgɔw y'aw da Ɔhɔ. ni mun ye Ah. Allahu Akbar. dɔ ko k'a ye san 5 kɛ kaliwa la Ɔhɔ. ci fɛ Siga.
e ka dɔrɔmɛ 20 k'a da dɛsɛbaatɔ dɔ tigɛ i bɛ san 100 tigi da kaliwa la Allahu akbar ha Allahu akbar a y'a janto mɔgɔya la inshallah ala mago bɛ min na nin de don tiɲɛ wa alakira yɛrɛ ko ten maa min ko ka di ala ye mɔgɔ bɛɛ ye mɔgɔ min bɛ hɛrɛ se mɔgɔw ma ka tɛmɛ tɔw kan siga Allahu akbar o ye wulibali ye n y'a fɔ hɛrɛ tɛ wari ye Ayi. wari ye se de ye siga t'o la o ye tiɲɛ a y'a janto nin yɔrɔ ninnu na ɔhɔ alakira sɔrɔla silamu a n'a ka sahabaw ye min kɛ ɔhɔ an k'u ladege tiɲɛ an ka kuma lankolon ninnu bɔ an tulo la tiɲɛ Allahu tiɲɛ akbar tɛ wallahi tiɲɛ tɛ siga abdullahi ibn abbas naam belebele Jabbar. Allahu akbar amin ya rab amin ninnu de tun ye silamɛya dulɔmaw ye tiɲɛ a denmisɛnninw ɔhɔ les jeunes ah alakira nɔfɛ sɔrɔla silamu ninnu ye denmisɛnnin fitinin ye Allahu akbar ha abdullahi ibn abbas naam a donna itikafu la itikafu de ye ɔhɔ ne bi seli tiɲɛ tiɲɛ don Allahu akbar n bi sun tiɲɛ tiɲɛ don ɔhɔ mɛ n bɛna don dɔ di ala ma ɔhɔ k'a fɔ ala ye Naam. n bi tile 3 d'i ma Ah. ala n bi dɔgɔkun 1 d'i ma ala n bi kalo 1 d'i ma ɔhɔ siga n bi yɛlɛmɛ misiri kɔnɔ Allahu akbar ah mais attention wala dɛ o dɔgɔkun 1 n'o kalo 1 min ɔhɔ ni ne bɛ fɛ k'o kɛ itikafu ɔhɔ ka yɛlɛmɛ misiri kɔnɔ ah ni mɔgɔw bɛ seli ɲɔgɔn fɛ Ɔhɔ. an bɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ Tiɲɛ. nka mɔgɔw bɛ taa so ne tɛ taa so siga ne bɛ to yen Allahu akbar o itikafu ɔhɔ a baraji bɛ bonya de ɔhɔ ni muso jɛnna n'a ye ah wulibali don dɛ tiɲɛ a ɲɛfɔ i n'i ka denbaya de bɛ sigi ka kuma ɔhɔ ne musow ah ne tun bɛ fɛ ka dɔgɔkun 1 di ala ma misiri kɔnɔ ɔhɔ ou bien kalo 1 di ala ma misiri kɔnɔ tiɲɛ ne a tɛ k'a ma baasi ye Ɔhɔ. nka n na dugawu caman k'a yɛrɛ y'a la dɛ tiɲɛ o bɛ kɛ n'i sera k'u nɛgɛ n'u y'a faamu ɔhɔ n'u ko ɔhɔ ni diɲɛ yɛrɛ ye ɔhɔ i bɛ barajiba sɔrɔ Allahu akbar ayidara nka ka wuli n'i yɛrɛ ye ten ne ta ye n ka du ye Ɔhɔ. n da ye muso ye Tiɲɛ. nka ne bɛna don itikafu la Ɔhɔ. i tɛ foyi la foyi ah Allahu akbar ah zamzam Allahu akbar e bɛ se ka t'i biri misiri kɔnɔ Ah. ka walidenw dalen to ye kɔfɛ o tɛ kɛ siga Allahu u t'u cɛ ye fo ka taa kalo dafa Ɔhɔ. walima dɔgɔkun dafa Allahu akbar kumana itikafu alakira ye baraji fɔ a la ɔhɔ dande t'a la Tiɲɛ. parce que ni bɛ taa ko de ni bɛ taa ko tiɲɛ siga t'a la musow ka nasira di ni bɛ ko de tiɲɛ Allahu akbar n'i taara a la ɔhɔ i ni ala de bɛ kuma siga t'a la dɔgɔkun in kɔnɔ walima kalo in kɔnɔ ɔhɔ ala b'a fɔ i ye i tɔ ye mɔgɔw ka hakɛ ye dɛ Siga. o ka gɛlɛ alabato ye piwu ah piwu Allahu akbar ah i n'i maa ɲɔ hakɛ ɔhɔ o de ka bon ala batoli ye siɲɛ 100,000 Allahu akbar ah parce que ala bato yɛrɛ nana o de dilanli kama tiɲɛ siga t'o la seli nana ah mɔgɔw gasi fɛngɛni de kama Ɔhɔ. su nana o de kama Tiɲɛ. hiji nana o de kama tiɲɛ Allahu a y'a akbar bɛɛ lajɛ ala ko an ka seli ko seli b'an jogo ɲɛ Ɔhɔ. jogo bi ɲɛ i sigilen i ka so wa Ayi. ayi i bi sigiɲɔgɔn min tɔɲɔ o bi dabila siga t'o la i muso min tɔɲɔlen don o bi dabila tiɲɛ i balima minnu ni bannen don u la o bi dabila Tiɲɛ. kumana jogo bi ɲɛ i bi mɔgɔw minɛ ka ɲɛ n'i y'a mɛn jogo n ko i ni mɔgɔw cɛ de ko siga t'o la o ye tiɲɛ ye ah Kulibali o ye tiɲɛ ye dɛ o tuma na silamɛya yɛrɛ de nana diɲɛ ka balo hɛrɛ la tiɲɛ diɲɛ ka lafiya Ɔhɔ. mɛ a kɛra problème ye bi dɛ ah n'a fɔra i ye silamɛ ye fɔ dɔw jaabi tigɛ a kɛra problème ye bi siga mɛ a ma n'o kama ah man o kama dɛ abdullahi ibn abbas ah belebele a donna itikafu la aw ka misiri kɔnɔ tɛ dɛ ala kɛra ka misiri kɔnɔ Alhamdulillah. sallallahu ta'ala alaihi wasallam salim ah Kulibali misiri min zeliko kelen ɔhɔ sɔgɔmada kelen zeli i bi Naam. sɔgɔmada 1000 de baraji sɔrɔ siga Allahu akbar abdullahi ibn abbas a donna itikafu la Allahu akbar ah i ni mɔgɔw bi kuma misiri kɔnɔ ɔhɔ i ni mɔgɔw bi baro tiɲɛ mɛ i ka baro limitelen don tiɲɛ diɲɛ baro ti don a la ayi o tɛ don a la ni seli banna tɔw bɛ taa k'i kelen to yen Ɔhɔ. i tɛ taa i ka so Allahu akbar n'i y'i bɔtɔ ye dɔrɔn fɔ n'i bi don ɲɛgɛn na Siga. walima n'i bi bɔ ka dumuni kɛ misiri da la Allahu akbar mɛ i ti bɔ
Adra. Abdullah ibn Abbas aduna itikafu la ala kira ka misiri kono sallallahu alaihi wasallam Salim. dondola seli wati do sera Naam. silamɛ dɔ bɛ yen ale b'a dɔn ka kɔrɔ Tiɲɛ. o nana don misiri kɔnɔ o ye salamu di Abdullah ibn Abbas y'a ɲɛda ye Naam. a ko ne bɛ nin cɛ dɔn nin cogoya tɛ nin ye dɛ ko dɔ bɛ nin na Wallahi. ko dɔ bɛ nin na dɛ i ye silamɛya ye Tiɲɛ. Kɛnɛ kan. la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. nin de ɲaaminen filɛ an bolo Siga. k'a yɛlɛmɛ k'a kɛ dabbaw minnu bɛ kuma minnu bɛ adamadenw nɛgɛ k'u hakili suɲɛ Tiɲɛ. Allahu Akbar. ani diinɛ ye kelen ye Ayi, a n'o ka jan. Abdullah ibn Abbas Belebele. a ye cɛ in ye min kɛ a y'a ɲɛda ye a ko nin tɛ nin ɲɛda ye ka kɔrɔ Allahu Akbar. Abdullah ibn Abbas y'a wele a gɛrɛla la a ko i cogoya tɛ nin ye dɛ mun bɛ yen Siga. mun bɛ yen a ko Abdullah ibn Abbas ma Naam. a ko juguman foyi tɛ yen a ko nka dekun dɔ de bɛ n kan a kɛ n bɛ ka n kamana gan Allahu Akbar. Abdullah ibn Abbas k'o ye mun ye Siga. a ko n ye n juru ta n silamɛ ɲɔgɔn fɛ n ye waati min fɔ a ye waati dafara Allahu Akbar. ala m'a nɔgɔya n ye Allahu Akbar. a k'o kɛ n bɛ ka n dekun bi Wallahi. Abdullah ibn Abbas ko k'o don a kɔ a ko i bɛ fɛ n ka kuma a fɛ wa Naam. cɛ ko Abdullah ibn Abbas ma n'a y'i ja n'a y'i ja Siga. o yɔrɔ bɛɛ Abdullah ibn Abbas wulila k'a ka samara ta ka bɔ misiri kɔnɔ ani dɔ bɛ itikafu la o y'a wele ko an karamɔgɔ i ɲinɛna wa Siga. a ko mun kɛra a ko e t'a dɔn i bɛ itikafu la misiri kɔnɔ a ko n y'a dɔn Siga. n y'a dɔn Wallahi. a ko nka n ye miiri Naam. nin kaburu in tigi ka kuma de la a y'i bolo siɲɛ alakira kaburu ma Allahu Akbar. a ko an n'a cɛ ma janya fɔlɔ Siga. an ni nin kaburu tigi in an cɛ ma janya fɔlɔ Allahu Akbar. o kɛra min kɛ Abdullah ibn Abbas kasira Siga. a ɲɛ fara ji la Allahu Akbar. parce que a y'i bolo sin kira ma kira bɔra u bolo sisan de a ma mɛn Tiɲɛ. a ɲɛ fara ji la Allahu Akbar. a ko n y'a mɛn nin kaburu in tigi de fɛ Naam. a ko i mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ kungo i bɔra a kalama e de bɛ se k'a dilan Tiɲɛ. ko i wulila a nɔfɛ i bɛ taa dilan Naam. k'o baraji ka bon i ka sunkalo kelen zu misiri kɔnɔ k'a bɛɛ kɛ itikafu ye Siga. ne bɛna baraji min sɔrɔ o ka bon bɛ min na ye wa n bɔra a la Tiɲɛ. Siga t'a la. Abali. n bɔra itikafu la Tiɲɛ. n datɔ filɛ n balimakɛ mago dilan Siga. a ko nin kaburu in tigi y'a fɔ sisan Wala. ka wuli i maa ɲɔgɔn nɔfɛ ka taa mago dilan ala kama i ti tɔnɔ ɲini i ti dɔrɔmɛ ɲini k'o baraji ka bɔ i ka kalo kelen kɛ misiri kɔnɔ itikafu la Siga. Allahu Akbar. k'a kalo bɛɛ su Tiɲɛ. k'a kalo bɛɛ su Allahu Akbar. k'a su bɛɛ si misiri kɔnɔ Siga. ka taama i mɔgɔ ɲɔgɔn nɔfɛ dɔrɔn k'a ka affaire dɔ régler a yɛrɛ tɛ se ka min kɛ Tiɲɛ. Allahu Akbar. a ye silamɛya ye Silamɛya yira. Allahu Akbar. nin ye Abdullahi ibn Abbas de ye Tiɲɛ. min ni alakira ye dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ Siga. min ni alakira sira so kelen kɔnɔ min kun bɛ taama alakira nɔfɛ Tiɲɛ. Abdullahi ibn Abbas o y'a sɔrɔ u ka dɔgɔ Allahu Akbar. o de ka baara ye nin ye Tiɲɛ. a ye misiri bila ko a bɛ taa dɔ ka mago dilan Siga. Allahu Akbar. A y'a bila. a y'an lajɛ kɛ A ɲɛfɔ. u nana diinɛ de yɛlɛmɛ k'a tiɲɛ bɛɛ bɔ a la Pewu. Allahu ka Akbar. mɔgɔw nɛgɛn dɔrɔn Tiɲɛ. ka mɔgɔw nɛgɛ Allahu Akbar. mana an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Naam. silamɛya nana de diɲɛ ka balo hɛrɛ la Tiɲɛ. setigi kana sendan tɔɲɔ ka kɛ ni waatiw cogoya ye ni ala sɔnna a ma sigida nata wɛrɛw an karamɔgɔ a seyidi sheri usman madan haidara a ka nin laseli tɔw aw n'o sɔrɔ la o la an bɛ dugawu kɛ sija ni kɛnɛya ala k'o d'a ma a bɛ laseli minnu kɛ an ye ala k'a to an tulo ka kɛ tulo kunnandiw ye k'u minɛ ka baara kɛ n'a ye an ka jamana ala ka basigi don ala ka taa se silamɛ dugu bɛɛ lajɛlen ma ka ala deli sankura hɛrɛ ala ka suru diɲɛ bɛɛ lajɛlen na wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
ngalon di se ka tiye be tinya wele la fala ka chide me tinya wele la ngalon di se ka tinya be tinya wele la fala ka chide me tinya wele la ngalon di se ka tiye be